Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. Bismillahi wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa tibbi qulubina bil qasim Muhammadin wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ambal mashrif la TV la jibaw wa mbofu ni islamia ka fuleno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ta'ala ba fo anye aka Qur'an kono ako alaka tamasien baw bunyali ko ye ala nyesranye doy. Alaka tamasien baw ye alaka dombaw alaka yorobaw ani alaka mabaw ina fo don keraw ye afanye chugamina o alaka dombaw do ye laylatul qadri. Laylatul qadri mi ni abe kalo bunyalen kono no sungalo ye. Laylatul qadri mi ni Qur'an be kuma abunya kan ni sura yɛrɛ jiginen no ka don suin bonya fo ko suin kelen kafsani kalo bakelen o suin la ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la ina fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a ɲɛnamaya ni ka cogoya ye. An karamɔgɔ ani an jɛɲɔgɔn ani an baarakɛɲɔgɔn ani shirifu kanubaga n'u ka baarakɛla n'o ye al-imam Ibrahim Taw ni ale sigiyɔrɔ bɛnnen no Abidjan ma Côte d'Ivoire jamana kan. A suin ma tɛmɛ ale kan. Ale ni a kanubagaw jɛra ka suin ɲɛnamaya. Jama bɔra kosɛbɛ k'a ka wele jaabi a don su. Kɛnɛ in sigilen an karamɔgɔ Abdulayi Watara ale fɔlɔla ka kuma ta. O la mɛ Ala fo la ka tanu la sabu ani dɔw tun bɛ yan salon olu tɛ yan bi. Dɔw ta voyage y'a sababu ye, dɔw ta farigan ye a sababu ye, dɔw ta Ala yɛrɛ ka weleli kan ser'u ma ni k'o kɛ awa faturi ye. O la o ma fɛn kɛ Ala la, anw mun fana ka yan kɛnɛ ye anw ma fɛn di Ala ma nka dɔrɔn Ala ka fonisereya a y'olu ta ka an sɛgɛrɛ n'a ye. O la mɛ Ala fo nɛɛma na ka ɲini o Alaba in fɛ halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina bisigi an ye jɔnw de ye. Masa min ka ɲina kɛnɛ yira an na ka sini kɛnɛya d'a ma ka san wɛrɛ kɛnɛ d'a ma wa yɛrɛ bi Ala o k'a ye. A ma dari Ala Ta'ala fɛ an bɛ sunkalo le kɔnɔ ka bɛn Laylatul Qadri su ma ni Ala Ta'ala ka diɲɛ ye. A ma ɲinɛ Ala fɛ Laylatul Qadri bonya mun b'a la ani fisamatiya mun b'a la ani karama mun b'a la n'Ala Ta'ala k'o kɛrɛkɛrɛya awa ka jɔnw ye n'o ye Muhamadu mantonw ye. A ma ɲinɛ Ala Ta'ala fɛ u bonya n'o karama ka an niyɔrɔ kɛ Ala k'o k'an ye. Ala ye hinɛ masa ye kurubi so a b'a ka hinɛ lajigi a n'a ka kisi. A ma ɲinɛ Ala Ta'ala fɛ Ala bɛna hinɛ jɔn mun na a n'a bɛna mun la kisi k'an ye o cɛ ma yɛrɛ bi Ala k'an ye. A ma dari Ala Ta'ala fɛ sun bɛ don ka Ala ɲɛsira le ɲini Ala fɛ. A mɛ Ala Ta'ala dari an ka sun kɔfɛ k'an jidi Ala ɲɛsira la yɛrɛ bi Ala k'an ye. K'an jiri limaniya la yɛrɛ bi Ala k'an ye. Silamɛya fɛn bɛɛ lajɛlen a ɲɛfɛn bɛ yen a tiɲɛfɛn bɛ yen. A ma ɲinɛ Ala Ta'ala fɛ sun ɲɛfɛnw k'o nɔgɔya an ye yɛrɛ bi Ala k'o k'an ye. A tiɲɛfɛn kelen kelen bɛɛ k'an kisi k'an tanga a kelen kelen bɛɛ ma yɛrɛ bi Ala k'o k'an ye. A ma dari Ala Ta'ala fɛ saniya tigi ye Ala ye Ala m'an saniya la. K'an saniya k'an bɔ an jurumunw na yɛrɛ bi Ala k'o k'an ye. K'an fara jɔn sanimaw kan yɛrɛ bi Ala k'an ye. Adamaden bɛɛ ye jurumutɔ Alakira kumakan no sallallahu alaihi wasallam a ko kullukum khata'un wa khairu khata'ina tawwabun. Ko jɔn bɛɛ ye jurumutɔ min ka fisa ka tɛmɛ awa jurumutɔ tɔw kan k'o le ye mun bɛ tubi ka taa Ala Ta'ala ma. Ala m'an tubila ka taa Ala ma. N'an tubila Ala ma kɛla an ka tubi fɛ. A ma ɲinɛ Ala Ta'ala fɛ
ame tubi nyina ala taala fe ka bo jogo muma nan tubila ala kana ko sigi o jogo ka yara be ala kana ko sigi o jogo ka an kanda kan fara kanda jon kan yara be ala ka yi laban ko nyuma ba ala bolo yara be ala ko dama ala ko ka ala bunya ko so ala ko ka kira kanu ko so sallallahu rasul ulan badum ni ala taala sonama kuma ba lon chugumina awaka ko awa santo la me baraka chugumu barachigu kelinno kurbisu kene mauludu kene nan nasigi feme be annafa anya nyana maya nyena ani jogo mumbana no mai ani ala taala ba ngule kana jogo nyuma muma sambela jina mi nyon hakili la jigi olila puisque niame adama de a jogo kulu niame ko mogo yi jogole na adama den jogo bola alakaba ani saga ni ba ani mishi ani fali bebe ka kili tumado be ulu yere be fisaya tumado ka teme adama den kan tumanam ni jogote adama dena wa o jogo fana farani me femiga o adama den ga silamayai fo adama den ka silamai ka kala ka jogo nya ka fara ka silamaya ka donc wala ni ala sonama sambe kuma balon chugumi anga wala daw be buri oleka wala nyina nala sono kerenu ko bela jeni sababu bala kuma amba fo chugumi sambe asababu ya nga seidu ye no asedi sharif usman madan haidara asababu ye ali ni ala talaka jey sambe la jena amba ka chugumi kerenu nan sigila medu kere kere ay ana dembaya ana baraka nyom bela jeni ama ina ala taala fe ka anna sabati rabbi ala ko kan amin ka miye ankoro ka dembaya sabati ka dembaya ke asago rabbi ala ko kan amin ame ala taala dari ka tanga jugu toroma ka ala doani atoro ko bece rabbi ala ko kan sam bioro ni san sabada fala ala ka chama fara aka rabbi ala ka chama fara aka amin ala ko ka ala bunya ko so kira kanu ko so sallallahu rasul wala me kla ka deme ke ba fu monga drome kelen drome fla fla bo pour que kene nga sika ke chugo nyumana amo kelen ngere mbela jeni fu abe juma kum awa nani bo na me ka fo salama wi alhamdulillah bay seko ke akela ala min kama ala lebe besara ira be ala ka besara herela ala ka garzigo foni war nu boloro ma nyon million chambe ala buru ala ka blanona ala kan sabu dama kirana bona horoma ko so sallallahu rasul ulambadum nala sunama amena do nga walada la inshallah kuma fola ambal manje chugumi ambal manje bulusan chugumina alakra muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amena ka makando lakali me tumadola antena se abela janima manga do tuma kono amena nyo hakili la jigino ye kuma nga fo chugumi pour ko nga sega alalo anjugo ka sega changer ani alaka sega surunya nyona inshallah wadi sai kiraba lakali aka hijjatul wadail la o min loningalaw be susoli kelaka o bela jeni ki tafo tumadola la nyini mu be adi sai kono kama on ba ta ka nyo ka wandinai pour ka nga seka alo tala soro jugu ka seka bo ana chugumi ala man jugu nyena amin ulani ala sunama kira ka sahaba badul be abdullah ibn abbas no kira bina cheddin abdullah ibn abbas kira sallallahu alaihi wasallam asumogolu ukora bino cheddin alele be hadisain riwaya menena alila ni Allah taala ka jey ala majna abdullah ma ana wulufa abbas قال عبد الله لكو أقول لما حج النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع أخذ بحلقتي باب الكعبة ثم أقبل بوجهه على الناس فقال أيها الناس فقالوا لبيك يا رسول الله فديك أبواؤنا وأمهاتنا يا رسول الله على كلام محمد صلى الله عليه وسلم وتمنى منا أغا هجة الوداع عبد الله بن عباس بالله كالجومي وعلى كرا ترى الكعبة كنو
aka aywa arafa sigi ni mina sigi kofe tumanam na sela alkabala ko akilo alkaba bundala ni alkaba en nega porti do bala ko akilo e kan nega porti ni mene ni abuli tumanam na ku ke aka nyashi mogoma komi an yirate chilai wa anten nabi nyumai maun ye chiraka awa representant yi no ye alakira kuma kan sallallahu alaihi wasallam agullon kalaw ye awa ulu chenta bagawi donc o loni ma ama fo kan lonnay ay kalande mais tuma dola ame se ka fo ko kira kal lajiri kanni amello awa ay wore fana nyakuntelena kuma alakira lo la sabo nyakuntelena chogomi ka nyafoyi an yɛrɛw fana bɛ lɔti ka ladi ka nin dama dama tɔmɔ ka ɲɔgɔn waaju n'a ye ni Alahu Taala ka diɲɛ ye o la an bɛɛ lajɛlen y'an toro sigi ka kumakan ninnu mɛn a nafa ka bon kosɛbɛ kumakan ninnu bɛ kuma mun kan a bɛ kuma an yɛrɛ ka jogo mun b'an na bi n'Ala kira kuma n'o jogo mun kan a ka ca la kuma ninnu caman sabatinen bɛ o de kan mais a kun ye mun ye pour que an ka se ka changer an ka se ka kanda ka bila sira tilenni kan Ala ka ni sababa bɛn Ala ma an dɛmɛna o la ko kira y'a ɲɛsin sahabaw ma ayiwa a bɛ kuma ni sahabaw ye a ko sahabaw ma ko ya aw mɔgɔw ko ya aw sahaba a ko sahabaw de ma walima tuma dɔ a m'a fɔ k'a bɛ diɲɛ bɛɛ de ma kira kumakan no sallallahu alaihi wasallam sahabaw ko ala kira ma ko an k'i jaabi wa an ka an fana an ba kɛ ka e kira kuma bɔ sallallahu alaihi wa alihi wasallam puisque o tun ye arabuw ka kan ye ni i bɛ fɛ ka kuma ba fɔ o ye o b'a f'i ye ko n ye n fa ni n ba kɛ k'i kuma bɔ n'a ye o y'o ɲɛsin ala kira ma summa baka o kɔfɛ ala kira kasila sallallahu alaihi wasallam fo ka taa awa a dasi ɲigi kasi fɛ tumana mina kasi bana faqal ala kira ko sahabaw ma ayyuhan nas ko ya aw mɔgɔw inni ukhbirukum bi ashrati qiyama ako ya aw mɔgɔw ne bena aw kawandi walima mena aw kibariya ni tamashen dɔw ye tamashen min n'o yela ne kira mantun na tamashen min n'o yela mantun fɛn fɛn na a kana siga duɲɛ wuli ka surun ka tɛmɛ duɲɛ sabatini kan ko bɛ ta kiyamari tamashenw yira kira kumakan no sallallahu alaihi wasallam kira nema ni kisi baye tumana min na bɛ hadisa in lakali a ko wa indaha a ko ni wagati tɔgɔ sela yazubu qalbul mu'min min jawfihi kama yazubul milhu fil ma ala kira ko kono lon sela ko mu'mini dusukun bɛna yelen a kɔnɔ ka mumini dusukun yelen a kɔnɔ komi n'i ye kɔgɔ jalan kɔgɔ n'i y'a ta ka don ji la walima n'i ye kɔgɔkuru don ji la ko kɔgɔkuru bɛ yelen cogoya min na ko mumini dusukun bɛ yelen a kɔnɔ ten o lon na mun na mimma yara wala yastati'u an yughayyira ka sababu kɛ mumini bɛna fɛn min ye a ɲɛ na adamadenw jogo la adamadenw kɛwale la adamadenw yɛlɛma cogo la ka sɔrɔ se tɛ mumini ye fanga t'a ye k'a fɔ k'a bɛ a yɛlɛma ka bɔ yen k'a bila Alahu Taala ta la n b'a dɔn n'a bɛ kuma ninnu faamu ala ka ni sababa bɛn yarabi ala m'an dɛmɛ na a ko innal mu'mina kira ko ne ma ni kisi ba ko o lon innal mu'min la yamshi bainahum yawma izin bil makhafa a ko n'olu sela ko muminu bɛna tagama a mɔgɔ tɔgɔw cɛ ma i muminilama mais i sirannen don munna ala kuta fanga bɛna bonya munna yɛrɛ sago kɛ fanga bɛna bonya munna ala tana tiɲɛbaga bɛna caya ka tɛmɛ Alahu Taala sago kɛli kan ala sa'a ma yazirun kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn cɛjuguyala a mɔgɔw jogo bɛna kɛ min ye ko fɛn cɛjuguyala a mɔgɔw jogo bɛna kɛ fɛn min ye n'an ye kuma ninnu faamuya a b'an nafa kosɛbɛ ala ka faamuya ko ɲuman di an ma fa alayhim min ummati la'natullah kira ko ko min mɔgɔ mun ma ko bɛ mantonw de la ko mɛ mɔgɔ tɔgɔw ala n'o jogo juguya kama ko Alahu Taala ka danga bɛ u kan kira de k'o danga ka sɔrɔ a m'o ye fɔlɔ ko ala ka danga bɛ mɔgɔ ninnu kan o la ala kira sallallahu alaihi wasallam kɔfɛ a ko wa wailun lahum min Allah ko kɔfɛ ko Alahu Taala ka bɔnɔ Alahu Taala ka kunangoya ala ka halaki ala ka tacɛn ala ka makosa k'a bɛ a mɔgɔ ninnu ye a ma ɲinɛ ala fɛ ala kana jogo n'u ye an na
jogo mun bena fo ya rabbi ala kana jogo no ye anna. O kɔfɛ an karamɔgɔ al-imam Ibrahim Tawo khadimu shurafa ale sɔrɔla ka walanda nafa mandi mɔgɔw ma Laylatul Qadri kan. Ayiwa alhamdulillah an bɛ tanga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ sitana ka tɔɔrɔ ma. An b'an ka su in kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. Dunuya hɛrɛ bɛɛ bɛ Ala min bolo. A b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min k'a diya. I kɛla kafiri ye, i kɛla silamɛ ye, hali i kɛla bigan ye. Ala ka dunuya hɛrɛ a b'a di bɛɛ de ma. Komi an yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na dunuya kɔnɔ. Faamaya o n'o ɲɔgɔnnaw Ala b'a di bɛɛ de ma. Mɔgɔ mɔgɔ k'a diya a ka danfɛnw na a b'a di o ma. O le ye Ar-Rahmani kɔrɔ ye. Ar-Rahim lahara nɛɛma kɛrɛkɛrɛlen tigi o de ye Ala ye. O la lahara Ala b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka layiri fila dafa Ala ye. Layiri fila dunuya bɛ marché la n'o le ye. O layiri fila in mɔgɔ mun y'o baara kɛ k'a kɛ Ala ye o tuma na lahara kɛrɛnkɛrɛnla o mɔgɔw de ye. O layiri fɔlɔfɔlɔ o ye juma ye an b'o de wele ko silamaya dɔse. Silamaya dɔse o ye 5 ye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. O kɔfɛ seli o ye fɔlɔ ye. Mɔgɔ i bɛ seli ka sɔrɔ a bɛ fɔ i ma ko silama. Ni selila jaka o ye dɔ ye. N'Ala ye nafolo di ma f'i ye jaka de bɔ. O tuma na an bɛ sunkalo kalo min na o ye dɔ ye. O tuma na sun o fana ye farida ye. Ala ka layiri don. Heji o y'a 5nan ye. O ye Ala ka farida de ye. I b'o baara. N'i taara kitabu wɛrɛw filɛ tuguni olu bɛ dɔ fara a kan k'a fɔ hali umra o fana b'a la. Jɛnɛba koli o fana b'a la. O tuma na selijita o fana b'a la. Sabu Ala ka farida min b'an bolo o tuma na seli ni sun ni jaka ni heji a si tɛ taa jɛnɛba koli kɔ a si tɛ taa o tuma na seliji kɔ. O tuma na olu y'o fara a kan. O tuma na o ye silamaya bonda fɔlɔfɔlɔ ye n'o ye layiri fɔlɔfɔlɔ ye. Silama ɲɛnama bɛɛ seli juru b'i la, sun juru b'i la, jaka juru b'i la, heji juru b'i la, selijita juru b'i la, jɛnɛba koli juru b'i la. I k'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a baara kɛ o tuma na lahara niyɔrɔ o bɛ d'i ma. Layiri filanan o de ye silamaya yɛrɛ donkan ye n'o ye jogoɲumanya ka sabati ye. Kiraden 313 nabima 124 olu bɛɛ cira ka na adamadenya sabati ni fɛn min ye ni dugukolo bɔ kan n'o tɛ yen foyi tɛ yen. O fɔlɔ o de ye n tɛ fila fara Ala kan ye. Filaninka fo i tɛ kɛ silama ye. Filaninka foya n'o yela mɔgɔ mɔgɔ ka baara la o tuma na ele niyɔrɔ tɛ lahara. A filanan o le ye jɛnɛya ye. A sabanan o ye sonyɛni ye. A naaninan o ye mɔgɔ faga ye. A 5nan o ye namara ye. Escroqueya burutɛriya o b'o de wele a 5nan. A 6nan o de ye i bɛ pɛrɛ Ala kira Muhamadu k'u ye fɛn o fɛn kɛ i b'o kɛ. O la i ɲɛ bɛ nin nugu fila in na mɔgɔ o mɔgɔ ma nin dafa Ala ko ele sen tɛ lahara la. Parce que a filanan n'o ye baya ye silamaya yɛrɛ ani adamadenya ani dunuya yɛrɛ sigilen bɛ nin de kan. Ni nin tɛ yen foyi tɛ yen. An bɛ siranya min na o le ye nin ye. O le la sisan an b'a ye karamɔgɔ mun b'a fɛ ka Ala ka jogoɲumanya min bɛ silamaya la ko k'o bɔ yen c'est impossible. N'o bɔla yen tiɲɛni de bɛ na. O tuma na i b'a ye n'an selila ka nin bɛɛ dafa nka sonyɛni bɛ sen na an ka seli kɛla mun ye an bɛ taa misiriw la ko an bɛ taa seli an denw bɛ taa an kɔ ka taa an ka magasinw kari ka taa an ka bonw kari
et puis an bɔtɔ seriyɔrɔ la o bɛ tila ka an fara ni muru ye seli ka mun ye foyi o de la silama ɲɛnama mɔgɔ ka silamaya bɛ dafa ni ninnu fila de ye seli silamaya dɔsɛ looru ani bayi a 6 n'o tɛ yen silamaya tɛ yen o la arahimu kɔrɔ de b'o ye an b'a ɲini ala fɛ ya Rabbi ka an ka baarakɛla ye ala k'o kɛ an denw minnu filila an b'a ɲini ala fɛ su in na yɛlɛmali min bɛna kɛ ala ka an denw yɛlɛma ka bɔ lihalala ɲuman na ka bɔ lihala jugu la ka na o ye lihala ɲuman na n'an bɔra an bɛ ala fo ka ala barikada an bɛɛ bɛ ala min ka otage la bi an bɛɛ lajɛlen bɛ ala ka otage la bi parce que min ka ala diya bi su in na a b'o de kɛ n badenw su in ye jatigɛ su de ye su in ye siranya su de ye su in ye ala wele su de ye su in ye sarakabɔ su de ye parce que n'ala ye tampon la mɔgɔ mɔgɔ ka ko kan a kɛla juguman a kɛla ɲuman ye foyi t'o wuli o b'i sɔrɔ sunkalo makɔnɔ tile 15 sunkalo makɔnɔ tile 15 dossier bɛɛ lajɛlen bɛna ala fɛ yen komi an ka ekɔlisow la tɛrɛmɛsi 3 de bɛ yen denmisɛnw bɛ tɛrɛmɛsi fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ ka sabanan kɛ donc fɔlɔ ni filanan ni sabanan o bɛɛ le ka point bɛ taa fara ɲɔgɔn kan o tuma na ekɔliden bɛ gagner n'o de ye donc anw yɛrɛ ka adamadenya kɔnɔ a bɛ ten o tuma na an ka tɛrɛmɛsi fɔlɔ o de ye sunkalo makɔnɔ tile 15 ye baara bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di ala ma o tuma na nin dossier in bɛ ta mais a bɛɛ lajɛlen bɛ juger na adamaden ka kɛwale le est-ce que a b'a faamu mɔgɔ 1000 o mɔgɔ 1000 i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 1 pe de bɛ sɔrɔ ala b'a fɔ min ma a ka ɲumanya tɛ a ka juguman tɛ n bɛna nin kɛ karisa ye bon o bɛ kɛ nabiɲumanw le ye ani kiradenw ani ulul azmi ani ma'muru est-ce que a k'a faamu kiradenw ni nabiɲumanw ani ulul azmi ani ma'muru ye mɔgɔ jumanw ye i n'a fɔ Ased Sherif Usman Madan Haidara ɲɔgɔnna ninnu dunya kɔnɔ olu ala k'olu de kɛrɛnkɛrɛn wulubali la o ye na fɛn fɔ mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw la faamu o de la i b'a ye i donna dunya yɔrɔ o yɔrɔ i b'a tɔgɔ mɛn ni nasimu tun b'a se mɔgɔ ma ni tasabiya le tun b'a se mɔgɔ ma mɔgɔ caman kɔnna karamɔgɔ Haidara ye ni nasimu ye mɔgɔ caman kɔnna ye ni kɔlɔsimina ye mais daraja min b'a bolo o b'o daraja sɔrɔ donc a bɛ yira k'a fɔ ala de bɛ mɔgɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛn san 100 o san 100 ala bɛ mɔgɔ dɔw de kɛrɛnkɛrɛn k'o bila baara la o ye juma ye a ye n'an ka jɔnw bɔ kunnangoya sira kan k'o bila kunnandiya sira kan donc mɔgɔ tɔ 999 ala bɛ bɛɛ lajɛlen juger n'i ka kɛwale de ye sunkalo makɔnɔ tile 15 o de la alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dɔnnikɛlaw bɛɛ bɛnna min kan a tun bɛ su min don ka tɛmɛ kalo bɛɛ kan o de ye sunkalo makɔnɔ ye fo a yɛrɛ furumuso y'a ɲininka ala ko ile ye arijinɛden ko i ye jurumu kɛ i ma jurumu kɛ ale yafanin don i ma mais mun de kosɔn ele ka sundo ka ca sunkalo makɔnɔ na o de la alakira ko a furumuso ma n'o ye Aisha ye a ko a lɔn k'a fɔ sunkalo makɔnɔ tile 15 ala bɛ yɛlɛmani bɛɛ kɛ donc n'a ka di ala ye a bɛ ne bɔ nabimaya gafe kɔnɔ ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ o ka choix bɛ ala de bolo o la mɔgɔ si kana da i yɛrɛ la ko ka toro n ka ala la ala ka ne kɛ nin ye kaban a banna walima n ba ka ɲi n fa ka ɲi la tugu ala kɔ sina ala ɲɛ parce que ala bɛ se ka i mako sa yɔrɔnin kelen komi a bɛ se k'i mako dilan yɔrɔnin kelen o la a to yen n ka fara ala dalibagaw kan ka ala dali dɔw yɛrɛ ko kira tun b'a bɛɛ sun dɔw ko kira tun bɛ tere 1 yɛrɛ le bila dɔw ko a bɛ tere 7 le bila a kɔnɔ bɛɛ k'a ta fɔ o la ni mɔgɔ min bɛ se le i b'a kɛ n'i tɛ se i t'a kɛ mais n ka kuma laɲini ye mun ye o sunkalo tere 15 dossier bɛ na hali k'a ta mɛnɛmɛnɛniw
limɔgɔ saga misi fɛn fɛn bɛ ala ka dugukolo gɔ kan adamaden ni jinɛ ko tɛ bɛɛ lajɛlen ka doshe bɛ na la ala ɲɛkɔrɔ inna allaha sari'ul hisab o baara ala ɲɛkɔrɔ ɲɛtugu ni dayɛlɛ lo sabu a b'i lɔn ka ban a bɛ yira ala karisa ɲina i ka seli i ka farida 5 min b'a kan n'o ye seli ni su ni jaga ni heji ye k'a ta salo sunkalo makɔnɔ ka na bila ɲina a ye nini le k'a la a ma nini de kɛ o tuma na sɛgɛsɛgɛli b'a yira sisan a y'a lawurama le wa a m'a ɲɛɲini wa ou bien a y'a seko kɛ o tuma na i ka ko bɛɛ bɛ juger a kɔnɔ ka ban n'o banna sisan o bɛ sɔrɔ ka taga baya a 6 kɔnɔ est ce que a ma filankafoya don a ma filankafoya kɛ jɛnɛya don a ye jɛnɛya kɛ suyɛni don burute le tun bɛ dɛ walama mɔgɔ fagala le tun bɛ o tuma na o n'o ɲɔgɔnnaw mɔgɔ faga don a ye mɔgɔ faga dɛ bon n'o dosew yela o tuma na a bɛ ala de bolo a k'a fɔ k'a ta salo ka na bila ɲina ne ka jɔn in ma foyi kɛ ni kojugu tɛ o tuma na o dose bɛ bila dɔw fana ta bɛ ta ala ɲɛ bɛ i ka jɔn nin na a kɛra jɔn kunnandi ye farida 5 min b'a kan n'o ye seli ni su ni jaga ni heji ye a bɛɛ dafala a bolo a y'a seko damayira k'a la ala ele y'a yɔrɔ ma jɛn ka bɔ fɛn mun na n'o ye suyɛni ye n'o ye jɛnɛya ye o n'o ɲɔgɔnna mɔgɔ faga haramu dun ala a ma gɛrɛ nin si la i ka jɔn kunnandi don ala b'a fɔ bon a y'o dose bila yan donc ɲuman ani juguman ala bɛ sɔrɔ ka sunkalo farida lana sunkalo bɛ na mun kama k'a ta sunkalo tile fɔlɔ fo ka taa bila an bɛ su in na ala bɛ na an filɛ sisan ala b'an filɛ bisu de la a bɛ fɔ ala karisa kɔni a ma kɔkolon dabila dɛ ala b'a fɔ bɔn a ye kɔkolon mun kɛ mun ni mun de kan ka k'a la ala nin sen kan ka kari nin ɲɛ kan ka ci ala i kan ka kɛ nin fiɲɛ dɔ ye ala i kan ka bana cɛjugu bila nin na n'o ye sida ye ala nin si yɛrɛ kan ka dan ten ala nin muso in den yɛrɛ a den si ma kan ka baraka sɔrɔ k'a to si la ala nin cɛ in a den ma kan ka baraka sɔrɔ k'a to si la ala nin ka nafolo a kan ka bɔsi parce que a dan sago la ni tampon lala ka su in na a banna wajili t'o ɲɛ tugun nasimi t'o ɲɛ foyi t'o ɲɛ o bilala kunnango ka gafe la c'est fini ala k'a ɲuman bɔ la ilaha illallah bon ne filɛ ne ele filɛ min b'an ka gafe la jɔn b'a lɔ an bɛɛ nana yan an sigilen filɛ nin ye an nana an bɛna ala de wele o de la bi su in wari ɲini su tɛ dɛ su in kamaleya su tɛ dɛ su in ye jɔrɔ de ye normalement an bɛɛ kan ka na an sigi de wallahi ka an bolo bila an kunna ka kule ka kasi fo ka taa se fajiri ma ka ala wele ala yafa an ma ala yafa an ma ala yafa an ma o de la i b'a ye ala kira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko n'i ye sunkalo tere 20 sun ka ban pewu a tere 21 na ko i kana tulonkɛ dɛ a kɛla i ka baarakɛyɔrɔ ye o i bɛ itikafu kɛ yen a kɛla i ka commerce kɛyɔrɔ ye o itikafu kɛ yen a kɛla i ka sokɔnɔyɔrɔ ye o itikafu kɛ yen a kɛla misiri kɔnɔyɔrɔ ye o itikafu kɛ yen itikafu ye mun ye ko i y'i sabati yɔrɔ kelen ka ala wele itikafu bɛɛ tɛ i ka taa to misiri kɔnɔ ko k'a ta minuit ka taa bila 3 heures du matin ko an bɛ seli dɛ itikafu dɔ de ye e b'i ka magasin kɔnɔ i bɛ gération kɛ cogo di ala mena ladiriya degi i kana mɔgɔ tɔrɔn bɛ k'i to i ka baarakɛyɔrɔ o fana ye alabato le ye mɔgɔ min bɛ to misiri la ka seli minuit fɔ 3 heures du matin ani commerçant min bɛ taa sigi a ka commerce kɛyɔrɔ la ka fɛɛrɛ kɛ ni ladiriya ye a bɛɛ ka baraji ye kelen e ka min sɔrɔ sufɛ nin ale lala ka gɔrɔndɔ fɔ sɔgɔma ka sɔrɔ ka wuli ka taa ka magasin na ka taa baara kɛ ni ladiriya ye ele min ka nafila seli ani ni min gɔrɔndɔ la ka tila ka taa sigi ka baara kɛ ni ladiriya ye a bɛɛ ka baraji ye kelen tuma dɔ la yɛrɛ min bɛ magasin na a ka baraji ka bon n'e ta ye munna ele nana k'i kungo le dilan nka ale bɛ ka bɛɛ kungo le dilan min bɛ tigɛdɛgɛ feere an bɛɛ muso bɛna taa tigɛdɛgɛ san olu le fɛ yen ka na k'an ka surankariw ye a bɛ se ka mɔgɔ caman blessé comme a bɛ se ka mɔgɔ caman kɛnɛya a bɛ sɔrɔ mun ye a bɛ na qualité min feere
dumuni qualité min n'a bɛna feere mɔgɔw bɛna girin ka taa o le san jɔn ala ka mɔgɔw wala alabato dɔrɔn tɛ birika wuli ye mɔgɔ ka laadiriya i ka société la mɔgɔ ka laadiriya i ka baara la o fana ye ala wele dɔ ye o tuma na ala bɛna dossier dɔw fana bɛna ala ni ka seko kɛ ala b'a fɔ bon karisa tun kan ka sa ɲina n ka dɔ fara si kan karisa an kan k'o kɛ waritigi ye sabu ni waritigiya kan ka fonisiri lo karisa an kan k'a den dɔw baraka karisa ma kan ka wari sɔrɔ mais an y'a latigɛ a denkɛ filanan an bɛna o latigɛ Amérique a bɛ kɛ sababu ye ka a mako dilan donc ko ko bɛna déroulé k'a ta ɲina ka taa bila fo sunkalo makɔnɔ tile 15 a bɛɛ lajɛlen bɛ juge bi k'a bila ala ɲɛkɔrɔ ala ka sebagaya tampon bɛ commencer k'a la bɛɛ kan o de la i b'a ye ja an bɛna su min don ja dumunikɛ kalo tɛ mun kalo lo o tuma na ala ka possibilité dɔ le dɛ an ma sunkalo kalo tile 15 o tuma na min kɛla o kɛla o tuma na anw kan ka hami de ka jɔrɔ a ko bɛna kɛ cogo di a ko bɛna kɛ cogo di balimamuso ele ko i bɛ furu de fɛ o tɛ i taara misiri la e ka sunkalo tile 21 k'a bɛɛ seli fo ka na se su in na mais ele san joli b'a la san 4 ou bien san 5 ne balimacɛ ele fana b'o cogo la cɛkɔrɔba e fana b'o cogo la musokɔrɔba ele fana b'o cogo la a dɔw bɛ yen olu ka hali bi olu ka ala wele ma minɛ i b'i yɛrɛ contrôler ɲɛnama o ye contrôle jumɛn ye ele taara ka taa sunkalo lɔ 10 bɛɛ seli o seli kɔfɛ seli deni lon ele taara ye i ɲamɔgɔ cɛ fɛ tugun donc ala b'a fɔ bon a ye nin passer shetana ma o tuma na ele o le b'a fɔ ko wallahi ko a yɛrɛ tun k'a décider ko a tun bɛna n furu bon vraiment n yɛrɛ m'a dɔn min nana kɛ a nana décourager a bɛ décourager parce que ale ko a bɛ n'i furu ale yɛrɛ ko bon ni sunkalo banna dɔrɔn an bɛna a furu kɛ komi kɔngɔ b'a la sisan an ma gbɛrɛ ɲɔgɔn da ele b'i ka sun donna ale b'a ka sun donna bon hali u tola o la ka t'o la selideni lon hali u ka ɲɔgɔn invité ka taa jɛnɛya kɛ ala b'a fɔ bon a ye nin dossier di shetana ma a b'a gérer o de mana shetana b'a découragement don e ka kamalen dusukun na i b'a ye furu tɛ yen tugun ɲamɔgɔya le bɛ yen ɲamɔgɔden kelen min wolola a bɛ kɛ 2 mais min fɔla ye o de bɛ kɛla ala fɛ yen dɛ donc ele yɛrɛ bɛ sigi kɔnɔ bɛ ban ko n ka saraka bɔ sa i ma ye n ka nafila seli sa non mais ele taara shetana ka groupe le fɛ o n'i le tun k'i yɛrɛ minɛ musoden o muso de bɛ yan an ye layiri ta ɲɔgɔn ye ne bɛ kɛ seere ye ala ɲɛkɔrɔ an y'a layiri ta ɲɔgɔn ye ele ka se ka jɛnɛya ye k'a to yen ka na bay'a kɛ k'a fɔ ne tɛ fila fara ala kan ne tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ sonyɛni kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ e m'o kɛ su in na wa o kɛlen kɔfɛ ele ka se k'i yɛrɛ minɛ san wɛrɛ sunkalo n'i le ma o tuma na o gwa kɛ cɛ ka so i furucɛ ka so e bɛ na yan an b'a ala ɲininka ne ni le bɛɛ bɛ jɛn ka ala ɲininka yan i ko jɛnɛya ka dabila muso nin ye jɛnɛya dabila ka namaraw dabila ala ko a bɛ furu de fɛ munna i ma kɛ ala b'a kɛ o ala b'a kɛ balimacɛ ele min ko vraiment an ka taxi san mais a tiɲɛna bon ele min ko ouais vraiment ko nin bɛ cogo min na a gɛlɛyala ne ka nin kɛ bon vraiment ça va pas ouais mais ça peut pas aller ale bɛ e bɛ bagatigi kɔ e b'a ka wari le suyɛna suyɛni ye haramu ye e mako bɛ se ka dilan wa ala ka classement bɛ su in na le donc a bɛ wajibiya ne kan a bɛ wajibiya ele kan an ka tuubi o la an bɛ su min na nin layirita su don ani selilon layirita ye selilon selikɛnɛw kan nin yɛrɛ de bayi aw kan ka kɛ wallahi ka tuubi parce que hata matla il fajiri a bɛ taa ba fɔ selilon sɔgɔma de latigɛ mun bɛna kɛ dɔw bɛ yen su in na sisan ala b'a bila e ka gafe la ko i man ɲi mais yanni selilon mɛlɛkɛw bɛ taa ye
selilon dugusagba e ka accident dɔ kɛ walama selilon dugusagba e ka baara dɔ kan ka cɛ mɛlɛkɛw b'a ye a baara ma cɛ o bɛ taa yira ala la ala ni tun kan ka nin sɔrɔ a ma sɔrɔ ala b'a fɔ la a nana sigi wajulu kɛyɔrɔ minɛ o lon tɔgɔ a tuubila ka segin ne ala ma ka kojugu bɛɛ lajɛlen dabila k'a t'a kɛ tuguni donc ne ala yɛrɛ ka décision de n k'a kisi mais o y'a sɔrɔ ka bɔ lala kan ye mais c'est à dire ala ka jɔn ka d'a ye quoi mais fo ka taa se selilon ja maki min datugula nin ye n'o b'a la k'a refait a kɛla ele le kama dɔlɔ mun b'a kan k'a labɛn ja ye ta b'a la sunguruba mun b'a la k'o yɛrɛ produit ka mèche don ja ye sen b'a la est-ce que e bɛ se ka kɛ ala sago ye la e tɛ se ka kɛ ala sago ye anw musotigiw ani denbayatigiw ala b'a fɔ cɛkɔrɔba in ɲɛ b'a la a ye baara caman kɛ dɛ maa den bɛ mèche don na seli kama a denkɛ kelen in o taara jini dɔ san jini in kan k'a da a bɔ baara la mɔgɔ min ma se a ka kurusi kɔrɔ o bɛ se du kɔrɔ wa a ye cɛkɔrɔba in sɛbɛn ko kunnango jɔn parce que il est premier responsable ne b'o le fɔ salon ya o Alassane Ouattara waye o ma se jamana kɔrɔ waye abobo filɛ nin abobo filɛ Alassane de bɛna na n ka abobo dilan Alassane t'a dilan dɛ ni karamɔgɔw ma se ka abobo dilan Alassane tɛ se k'a dilan karamɔgɔw dabara bɛ se ka min kɛ billahi polisi tɛ se a b'o de fɔ a ye tuma bɛɛ o tiɲɛni nana wara la mer la ka wara alimamuw bɛɛ k'o bolo fara ɲɔgɔn kan ko an ka kuma denmisɛnw fɛ ka danga don mais ale abobo ya kamale kundigi min tun bɛ taa ni mɔgɔw ye la mer la a kumana journal la sunguru caman y'a dabila ja anu bɛ se ka mɔgɔw interdit kow la o n'alimamu misiri 300 ani kɔ o de bɛ abobo ya alimami 1000 ni kɔ mais misiri 300 alimami fɔlɔ a bɛ bɛn mɔgɔ joli mɔgɔ 300 nayibu fɔlɔ mɔgɔ 300 n'o ye 300 ni 300 o ye joli 600 nayibu filanan n'i y'o fara joli 900 dɔw ta nayibu naaninan n'i y'a fara alimami 1000 mais responsabilité ala ka l'homme de confiance mɔgɔ 1000 petit abobo comme ça aw ma se k'o maîtriser Alassane le yɔrɔ jumɛn b'o la Alassane le yɔrɔ t'o la o militaire le yɔrɔ t'o la gendarmerie le yɔrɔ t'o la polisi le yɔrɔ t'o la la dugu cɛkɔrɔbaw ani dugu karamɔgɔw n'aw ma se k'an ka dugu dilan mɔgɔ t'a dilan o de la mɔgɔ si kana a tɔrɔnbɛ dɛ jamana tɛ taga ten jamana bɛ taa ni laadiriya le o de la n y'a minɛ n karamɔgɔ la Asset Sherif Ousmane Madane Haidara ko saba de bɛ jamana jɔ ko saba de bɛ jamana ci ko saba o de bɛ jamana jɔ ko saba o de bɛ jamana ci wallahi a ko fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ni musow m'o lɔyɔrɔ ta yɔrɔ o yɔrɔ a ye lɔ ka halaki kɔnɔ an bɛ sɛgɛn o sɛgɛn la abobo ya an bamuso a ye yafa ma 100 o 100 a 90 b'a la 90 b'a la o ye mun ye denmisɛnw mara cogo bi muso o la de muso k'a fɔ ilo n ye n den ladon a ka n kɛ fɛn ye muso ko non ko den tɛ se k'ale kɛ fɛn ye ko ale yɛrɛ bɛna a yɛrɛ kɛ fɛn ye bɛɛ borila ka taa lɔgɔ fa ani lome siraw ani dubayi siraw ka denmisɛnw to lu kɔnɔ muso bɛ wuli sɔgɔma ka dɔrɔmɛ 40 di den fila ma ko ni midi sera o i ye cɛkɛ san ka di Yakuba ni Siriki ma o y'a tagatɔ ye ni sufɛ tɛ a tɛ na bon denmisɛnw bɛ cɛkɛ don o tɛ fa o bɛ bɔ kɛnɛ ma n'o bɔra kɛnɛ ma o bɛ taa bɛn n'o muso min ka ale ta ɲɔgɔn kan o bɛ taa o denmisɛnw bɛ taa ɲɔgɔn kɔrɔ sɔrɔ kɛnɛ ma tɔlɔ bɛ dabɔ yen molibaliyaw bɛ dabɔ yen a fɛn bɛɛ bɛ dabɔ yen o tuma na o b'a commencer ko dɔrɔmɛ 1 di yan dɔ bɛ na fɔ yen ko he ko a ye na ko fɛn dɔ bɛ yan fɛ an bɛ taa ta o b'a dabɔ o de la aw n'ala cɛ denmisɛnnin sanji 10 bɛ taa muru ta ka mɔgɔ sɔgɔ tuma est-ce que a b'a yɛrɛ kalama an yɛrɛ ka denmisɛnninw rebelle dɛ o le selikɔrɔla contre nous-mêmes n'o tɛ wallahi an'u k'an ka denmisɛnyaw kɛ ka taa ban pewu anw ka denmisɛnya wagati hali an ka son tɛ sɔn ka taa misiri la anw ka denmisɛnw ka son tɛ taa misiri la anw bɛ siran an kɔrɔcɛ ɲɛ an bɛ siran an kɔrɔw ɲɛ an bɛ siran an ka cɛkɔrɔba ɲɔgɔnw ɲɛ c'est à dire an fa teriw an bɛ siran o ɲɛ
ame sira amba terunye ni bena kokolonge ni yabe musokoroba don natola ebe bole ka dugu kwa kini ya amena tafu ibamso yi me bi wallahi ibamso teri ni ya soro ebe murudu akono ka warta demsa ontege mungalabi to ko fa bena ndu uchi do dembe France do dembe Amerique do dembe Washington do ere dembe école française la ya oluba kan ko ka école kedro en fandande ole de anu ya njija ka bonnola on tale grève o grève wala ni nyogo neni ni ebeta sunguru dendo ya betala école sola ibala kali ko abetala ko warali la kumbe sabe ka kumpeye ko ke chogo dola ala nga président na wanti ko ka kun kwafe sunguru dendo ka kun kwafe bi dentale ko fe no ta tate mais ay demso masri chogo fleka ta école sola ay demso sunguru dendo masri chogo fleka ta école sola e rabi era inga betala kalanga wala ma betala ko warali la donc ametola o faw ya marano ni o faw gatle bana o dew metlanga na aw maraya wulballu o ba marade foye dusu le taka kalanga ni kalanchena jamana o jamana kono c'est fini ne kalanchena école be mitugu ko école de maire ko école de bugo kuna on bugo la ole kanga moy me ko ate bugo wa ite bugo ye che me ti ra nyini o ya flanai ni kala échouer la jamana wo jamana kono ay lo ka halaki de kono politician ba antlanga andi nyoko masisa sisa se be na e anu le be na campagne o gawo ni wa fla de la même adronga ba o content no o be do ka chokoroba o be hakli chien mi be se jamana goro mi te se jamana goro ale jangu ye wardi dro doya ni deri u be kayro be amatami anani na o ye muye ni mugo te mugo be mugo mi lame mugo lame ntebi ola sabana me ko mi nga fa ye chokomi jone be lame bi Côte d'Ivoire ko pouvoir Henri amo de labi jole be lame bi mugoshi tise ka lame dele be se ka mone bo musola wallahi chati se ka mone bo re dele be mone bu ila ndati mangadre yakeo na antala magani muso yete wallahi de wala muso be kuma ile min cheki heji fu be maloya ka kuma ibe maloya ka bu idala ko ne chele ka heji ni ba fo nsegala mende ndenga mona bona ni go nsegala ndenga mona bona ni go nsegala ndenga mona bona ambale ma ayo yoro ayo yini ne ndenga mona bona ka di ni cheka mona bona yi no chana demso abana kalana chokoroba amalo allo yoro la c'est gâté na ko dugutigi ya koraidi wala normalement on ga quartier dugutigi bey dugutigi le kan ga be wala bo anya bala ay karsata dugutigi me en fait ba fa ay karsata mais no tey chani ne bey de ala ka ne sababa be wala la shui shubado mais comment on a fait chokomi quand me kuma salama ya do se duruka parce que anya be kodola ni tala doka wajulu kero aba fole ko shui na ko ala be ya fa bema amaga yahudi aton do minga shui ninga minga jenia ka minga ninge ko ala be ni ya fa bema ko jurumu be ya fala kala wa hasha sungalo te drome kele jurumu bo mo ka fula dorome kelen jurumu sungalo ka dogo ko abeta mugo ka jeniya jurumu ya fa ka dogo wallahi billahi imam taw de be kuma na fa na ye ne ma be lafia ango de fo sambi duru ningele on te dunya nyine tu an me do jahanaba na na yere tay ma ante do ni walitay aya an lame an na ya ko be kishile nyini wallahi ante nyaga jamana mais anga ga nyaga kuma kandila aya lamade ala graka hadisa do be sallallahu alaihi wa alihi wasallam aba fa salawatul khams wa jum'a ila jum'a ramadan ila ramadan wa hajj ila hajj mukaffiratul sayiat majtanibal kaba'ir ago seli farda duru ani heji ni heji sangle
suni sungalo ni sungalo sangele ko be mo ka jurumu misani ngo ko me ma fo kabara jurumu de o koro edi e jene akala ko ninga suno sundi ka jene ya jafa de la sunti ka jene ya yafa nala be yafi ma e ka jene ya la abe yafa me sun kungo ka dogala do be kokolonge ka haramu waru nyini no o soro la dro a ko me ka jurumu ko maga no tala maga kada ka ta tawafu ke ni ga le nyini ga ka mo namara minge ka ko nunge ale tala maga kana o be bana ala ma fa ko ni war bi kundura e wuli ka ta maga o la maga ta sharati le bala sharati ni e war soro yi halalala ni be se ka ta maga ni tala shengelen kana a bole ka peu fo ki sa ni maye maga foti kira ko ni ma nya ko sanani o sanani a duru na ibe se kata sanani o sanani a duru na ibe se kata ni ma nya ku ibe do fara ka asa ba fam jurumu te ya fatene mo be yere boshi ka bo jurumu de la awa yi ka minge obi ni ala chesisa la hara ala bi juge na be yafa na te yafa mais ka fo amena sungalo munge adona non o boy jogo ole la ango shuina seli ala ka farda duru min dama aya dama ni koromi ni ala sona amena kuma uka don ni ala sona anga kuma bena borole ka ame mindi ma folo oye islamaya yere ala kira ba fa ina sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi su'alu jibril manamna jibril nana anyinga ako yiswaru me karamo da ko kira mafre ika kuma mfe islamaya mune islamaya kira kwa ma ko islamaya anta shahadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah koni ko islamaya ole ka seriya ka do ko ma warate minga ka bato gundo ni bangela fo ala wa antu qima salat ikaselijo wa tutil zakat ikajagabo wa tahajj ikahiji wa taqsil min aljanaba janaba kolike wa tutimma alwudu'a ikaselijita contrôler kaselijita atacho ni mana wa tasuma ramadan ikasungalosu me yoro do ibaye nintei oluba ta heji seli sum ani jaga me beta riwaya warala ni baf ko ofle kitabu do be bawlo ko targhib wa tarhib heji bonda page kemani bi woro ani nani olube jaraba ko li fraka ani seliji ani umra ko ala kiraka ni befo ko bo ni ne islamaya bo atlana ka kira nyinga ko mali islam ko bo otmana ika islamaya fonye mais islamaya era korol la nyine yemuye parce que islamaya alibi arabu kanu islamaya ba fam fo ko kishi ko bo mba fe sisa ika islamaya fonye ko ni lala ala la ka la kira la ka seli ka sun ka jagabo ka heji ka jenaba kolo nyani ka otmana seliji ta nyanyini nsona mais abe mundi muoma nin koro bebe muye kira ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako al-islam an yusallima lillahi qalba wa an yaslama al-muslimuna min lisanika wa yadik kira ko nyingali kelama ako niya me ko islamaya akoro rere be mindima ko iki dusu bedi alama saboda iki yere kun bedi alama na ko min iko ke na ko to ikato ko bo iki jija inani bolo akana toro se mgoma ko de silabaya koro ko min yirele la seli ni suni jaga ni heji ani jenaba koli ni selijita ko ni ye ni be koro fara nyoga ko be min wolo kadima ole ni ijija chogo be i yere di alama aflana iki jija inne ani bolo o ka kishi ka bo mo toroma o kora de ni kuma be buida akaka kuma dumaye o kora de ibolo abena do koko la
ibolo bi ni sama ibolo ni sembi sama ka do koko la aka ka ko yuma ala ka ni sababa be ni tala bukhari la a juzu folo kira bo faynatun sallallahu alaihi wa alihi wasallam tumanam na anyingala ko silama ya here muye silama kan ga here jumale sura ka silama ya kono silama ya ka fruit ni silama ya yiri na turula akanga ka juma de fale ni mo ba fo ko wallahi karsa ya silama berebere kira ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako oyefla aka fo cheka ka silama ya tono soro maga ka silama parce que ne mi wulla ko baya te silama ya donga inde la ilaha illallah le yayi ni sella ka sunga heji ka jaga abana mais do kitabu ko ne ka wala ke ka seli ka sunga jaga ka heji aka ka nafa do le dimao mais an nafa folo ala kira ye min fo I bolo ani se ani da mo o ka kisi ka bo mo torom aflana kira na fayene mo min be silamaya here ko be min la se mo ma tout imul ta'am ku jija nala yika setigi ku yika fonisiriye sungalo kono ni e doni mbi kun quartier la be ka fo ko wallahi ni karsa tun de nete sun wallahi ambe karsa fo ne ka se ka sun karsali no ta ka islamaya ama fo e wolo wallahi fo ka ta se hali na dana tamaro den saba ele ko san kata lo misri dala no kwa ye sundige e ga kelendi baleman doma o bo le wele ko islamaya ni hina bola islamaya bana seli ni ndere seli kanga ka hina le chaya adama den diskuna sun kanga ka hina chaya adama den diskuna magataka kanga ka hina chaya adama den diskuna na adama den ga adama den yongoy aka hine aka kenyon fe no ye chaye salam so ya kalabe no ye chaye alimami ni naibu tebe obey seli dante alimami nga blanya fe aka naibu be mais bi naibu na alimami do ba fe do ka do fa tongoroba chama ntala misila ni muye lo yoro nyini musogoroba chama be misila ni muye lo yoro nyini do ere be ta madia le nyini misiri kono ka ta madia nyini wala na le madia basoro sisa ale be se ka mo do cheke to di o dimana dunya den do ma mo te hina ite islamai kana dan selema de dugukolo nyunga bla ikuna wallahi ite islamai hina folo ka damna ire deuna ka hina ire deuna fo deunga lo ko fache ba anugu fe fo den jaga gele ka se ka kuma na fache fo den jaga gele ka se ka kuma na bae ni problem do be demuso la abese ka nyafa fache abese ka nyafa bamsoe obo de wole ko islama nyinama ika islama ya ka na fasro maketile ke hali ni ya mamri mangambo la wala bamoto muso be ba jaje sokono dem be jabe tige ko ale mo jugun nana ni sara be jawere aflana I muso bi bolo fo muso ka fo chama ko sikei ika silamaya aka nafanye fu iko ka dia muso e ni muye ni ka fonisiriya e ni muye ni ka hine ni muye ni ka ladiriya e ladiriya abed damna sokono e ibe boy le saka do ibalema suruna ka boy ka do quartier la ka boy ka do duana kira kote ko ni ame ko silama herelama o de ye anga hina nyona aflana antu antakra ussalama ala man arafta wa man lam ta'rif ku ijija ika kishi ibe mu ko mi lo ita mu ko mi lo ika kishi ka sa bema ole la na wulabi ko ni dembe duika fa fa assalamu alaikum ni salamu alaikum do fe ni etlo ngala obi bugore
ni tala fa assalamu alaikum fana ba fa wa alaikum salam ba fa la ku ba fa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ko baraji le kabo ni korota la baraji fo itala salamun nana ni koromi nini badenga nyoku me dibila inyabe mugodo la be nana ni ga eta ye kala sa iba fa assalamu alaikum na ko wa alaikum salam iba fa alhamdulillah nkishila iba se ka gbarati la parce que iba do ni e kishi mugole ko mi le wallahi assalamu alaikum korofle ni nana se bondala iba fa assalamu alaikum imuso ba fa wa alaikum salam nche che nyumaye ibola ni nyumaya mi do no nyumaya mais assalamu alaikum ka so e ka ju ama fo ni i alimamini naibu assalamu alaikum fo bo ngolo ke ka nyon tete ka so te nyon fe dangwanu tijaniya kadriya wahabia sunamo kana ye nantala nyon so romna assalamu alaikum kayf ale assalamu alaikum ama nyon fo fo te aya to ni mauludu sela mu nga nyon fo awere nyene ko assalamu alaikum kayf al hal olu le be nyon danga o ka kutubaka ate nyon fe ko salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum wallahi ite mugo fe ni salamu blaga ala bi danga wala pour que anga laire mun di o katime ameta ni muye ameta ni seli ala ba fa ina di a'udhu billahi minash shaitanir rajim qala Allah ta'ala ko Allah ta'ala ko inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar Allahu akbar Allah ta'ala ko aka Qur'an ba ko no ko inna salata ko abaga nga selimu ngeni tanha selibe mugo gbeni abe mugo yoroma jaya anil fahashai kabo kojugu kema wale munkar ani koniko kojugu kay muye jeniya na nyogona koniko ye muye noko silama maganga nike bo ama imagine mainge bo ye ko toyi silama nyama maganga dumuni ke kenema ebo ye ko toyi fahshayi ye muye o de kojugu ye wala la ala kiraba fanye sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako man lam tanhahu salatuhu anil fahsha wal munkar lam yasdad min Allah illa bu'da aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala kira ko ne man kisibama ako mugo ka seli mugo be seli ni ka seli make sababu ye ka jeniya dabla ika seli make sababu ye ka shweni dabla ika seli make sababu ye ka sina muso juguya dabla ika seli make sababu ye ika bandiya dabla lam yazdad min Allah illa buda ako ate ika seli te foi jidi ka ala yoro fo ki yoro ma jen ka bo ala la please ibe seri ala big ben please ibe seri ala big ben please ibe seri ala big ben fo kana ke hali seli ti bolo Valérie o to ma sere be mi e ba lo e be ta mugo ye na bana sa fo sela ne e ko ma ko e ka shafulu witri sela ko cha ma ban farda sela jango suna seli alors ko na fiya to ma sere bala sallam ako mugo ka seli na mase ka ebo jugumana ko te foile ina ala chebe jeya ka tagale ibe baya ye ni yoro na baya ibe baya ye ni yoro na net do ko rade mugo be ke wali jugu ke ni be seli c'est zéro o ko ngono le fo ko mugo ka ke chogo ko seli mais be sel la bi na fa ne mani fo ni ala kira ka kuma kane sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako mugo ka seli mase ka dobo e ka kojugula ko ina ala chebe jene ko mi jege jala ni baji seli ka munya ye foyi do ama lo ola ko ja seli nana le ko ka adama den jumu ye ante fla fara alaka ante shweninge ante jeneyake ande ufa ante namara ka amburu koro
anda kan sengoro ni kira Muhammadu ya ambla bara ɲuman na ambake ala ka na dɛmɛ kira bonya koso sallallahu rasul baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni bai alayidu wɔɔrɔ dili ye maaw ma minnu y'u ta kurakuraya ani minnu ye maakuraw ye minnu donna la an bɛ Alahu taala deli bato min kɛra nin su in na ɲumanya minnu kɛra ani duwawu minnu kɛra Lailatul Qadri su in na ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi an bɛ Alahu taala deli ala ka san nataw fana ta yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila namara shikolo mawe